Filɛbaw Mali kɔnɔna na fo ka taa se Mali kɔkana ma fɛn fɛn bɛ sigi ka Jabaraninso Mali kɔrɔ Sherifila TV ka se k'an ka jɛmukan mandi sɔgɔma dono ɲɛmada an b'aw fo k'aw barikada k'a fɔ k'aw bisimila ni ye o sɔgɔma dono de ye dabɔtɔ ye k'a fɔ laada u kɔni tɛ tigɛ aw la hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ retard fitinin na ko hakɛto ɲini kɛ aw fɛ o siratigɛ kɔnɔna na sɔgɔma dono a sigilen n'o sigicogo de la i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na don o don a bɛ bɔ ka yira aw la cogoya minnu na ka sanga ni waati n'a lahalayaw ye bi an da tɛna se ka se kunnafoni bala ma o de sababuya y'a to bi ani Safiyatu Sidibe Madame Marco an n'ale de bɛna jɛ ka jɛmukan ɲɛnɛmaya ni ale ka rubrique ye ko musoya tɛ mɔnɛ ye nka sani an ka se a ka rubrique ma an bɛ kuma di Safiyatu ma a ka folikan lase kanubagaw ma Safiyatu i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Kɔri baasi t'i la. Baasi tɛ yen. Marco ka kɛnɛ. Baasi t'a la. Denmisɛnninw baasi tɛ mɔgɔ si la. O diyara an ye. Bala Kuyate an b'i fo. O diyara an ye. Ka foli se an lajɛbaga kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan farafinna ani farajɛla k'u bisimila an ka sɔgɔmada fɛ jɛmukan in kan n'o ye sɔgɔma dono ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ ka rubrique hali n'a ma se fɔlɔ k'u ɲɛmada musoya tɛ mɔnɛ ye sɔɔni an bɛna. N'Ala sɔnna a ma Safiyatu an b'i fo k'i barikada k'a fɔ kanubagaw ye ko sɛnɛfɔ kɛ ka sanga ni daruyaw ye a ma kɛnɛ sɔrɔ sɔgɔmada in na n'o ye Samayira Sanogo ye nka an b'a fo ni yɔrɔnin na k'a fɔ n'Ala ye tɛnɛ nata yira an na olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan an ka sani an ka taa ɲɛfɛ an dɛmɛbaa jɛkulu jɛmukan in kɔnɔna na ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o de ye Nouveau Soleil mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produit zaraw de b'an bolo yan k'a daminɛ thé zara la ka taa se corned beef mayonnaise Lipton lɔgɔti o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw an bɛ taa munumunu thé zara mɔgɔw ka sugu kɔnɔ dɔɔni Safiyatu ka sɔrɔ ka segin ka na. N'Ala ka jɛ. Amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ thé kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka di. Ni thé jumɛn? Hali n b'o kun dɔ d'i ma thé Zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? Surprise k'i ye nin dɔn wa? A bi yan. A mangani. Sisan kɔni i ye teko ja. Thé Zara tew ka thé de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin de u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka thé sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ thé Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ thé Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ye. Allah ayiwa ni kun ye thé Zara ale kun fɔlɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ se ka foro Safiyatu Sidibe ka sanga ni waati laharayaw ye barika da kan tile fɛ kɔni foroni an na jɛ o kɔ sa. N bɛna fɔ. Wala n'o to kulubali lajɛ. Don tɔ la i b'a fɔ k'an ka taa fɔlɔ foli ka na. Yɔrɔ bi ko k'an ka taa thé k'an ka taa ni an ka taa Nouveau Soleil ka sugu kɔnɔ. Kosɛbɛ. A bɛ faamu. Yɔrɔ nka n'a to kulubalilakaw bolo sa a dɔw la olu ma sɔn ka dɔɔni foro kɛrɛfɛ. Yɔrɔ ayiwa ni an bɔra thé Zara mɔgɔw la an ka clip du jour fɔlɔ bɛ yan nɔ. N'o ye Zigiri Worokiya ye ale kelen do ka nɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen da sunkalo la an b'o dɔɔni fana ɲɛmada ka sɔrɔ ka na musoya tɛ mɔnɛ ye rubrique ale kɔnɔna na.
nin tun ye zigiri woroki a ye ko sunkalo madame Marco Safiatou sunkalo ale kɔni ye kalo ye min ye kalo la hɔrɔmale a nafaw ka bon jango furumusow bolo baraji ɲini kaloba don an bɛ dugawu kɛ sa barajiw ala ka n'an fɔ o kɔ yarabi san caman sunkalo ala k'o yira an na kɛnɛya kɔnɔna na o b'a to sa an bɛ don rubrique musoya tɛ mɔnɛ ye ale kɔnɔna na an y'o fɔ n ko dɔgɔkun o dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnenya la alamisa o alamisa n'ala ma basi kɛ madame Marco Safiatou Sidibe ale bɛ wuli ka don dugu kɔnɔna na ka taa se fo Bamakɔ kɔfɛlaw ma ka se ka taa muso cɛsirilenw ɲini ka na olu yira an na min b'a to an k'olu kɛ misali ɲuman ta yɔrɔ ye o sanga kɔnɔna na madame Marco Safiatou musoba jumɛn b'i bolo sɔgɔmada in na Nara Kuyate musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kɔnɔ musoba min bolo bi n'o y'an ka muso cɛsirilen ale Dumanzana maire délégué ayiwa a cɛsirilen don kosɛbɛ Dumanzana sifinnakaw ani musow ka hakɛ lafasayali la kosɛbɛ a jal'o cɛ a ye muso jɛkulu caman guider a ye jardin d'enfants b'a bolo a ye ko caman kɛ min bɛ ta musolakaw ka faveur la yala i bɛ hakɛ to bi mura dɔɔni bɛ fulamuso la yarɔ ayiwa kosɛbɛ an bɛ hakɛto ɲini n bɛ hakɛto ɲini kɛ an lajɛbagaw fɛ kosɛbɛ fiɲɛ ka bon a ka bon moto de bɛ n bolo yanni kalabankura ka ca awɔ dɔ bɛ fulamuso minɛ kosɛbɛ la k'a fɔ ko an ka bi muso cɛsirilen madame Kulibali Korotum Traoré Dumanzana maire délégué de don nin dɔgɔkun in kɔnɔ an sera ka min sɔrɔ a kan Lala Kuyate an b'a fɔ an lajɛbagaw ye an ka t'o lajɛ n'Ala sɔnna Safiatou aw bisimila an ka bi musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ muso cɛsirilen min b'an bolo bi ale tɔgɔ madame Kulibali Korotum Traoré Dumanzana maire délégué don a cɛsirilen don kosɛbɛ Dumanzana sifinnakaw ani musolakaw ka hakɛ lafasali la an sera madame Kulibali Korotum Traoré ma a ye kalan mun kɛ ani a ye jɔyɔrɔ mun fa fo ka taa se bi ma mairie kɔnɔ a y'a da don olu la ko fɔ an ɲɛna n sera ka kalan kɛ ka se fo université ma master de bɛ n bolo anglais la et puis n sera ka kalan ani furu kɛ ni ɲɔgɔn ye pas sans pouvoir quoi. Maintenant, qu'est-ce que j'ai fait? Ni muso minnu fana tun bɛ ka baara kɛ olu ko komi i bɛ ɲɛfɛ i débrouille olu y'a kɛ tan ka lajɛ j'ai dit bon ça peut aller ne kɔni sira ten fayirida fɛ ne wulila n selila n jiginna ka na cour kɔnɔ quoi. Effectivement, le directeur, il est très très matinal. Il est venu le matin à 6h. Ne den ninnu yɛrɛ ye n faamuya u kɔrɔbayara sisan u ye n faamuya yɛrɛ parce que u y'a ye ba mun b'u bolo n tɛ kasi la ou bien ka taa deli kɛ par-ci par-là. Je me débrouille. Mais passion, alhamdulillah, mari ka passion m'o ta. Mais passion m'o ta ni n bɛ ka n brouiller ka baara mun kɛ de gauche à droite a y'a to n sera ka n sinsin kolo la ka denmisɛnnin ninnu ka kalan sabati kosɛbɛ. N bɛ mun fɔ k'a fɔ ko musoya tɛ gansan ye. Muso n'i kɛra muso ye i bɛ se ka dilanli kɛ so kɔnɔ i b'a kɛ quartier kɔnɔ i b'a kɛ dugu kɔnɔ i bɛ jamana i bɛ se k'a jɔ n'i ka cɛsiri ye. Musoya tɛ gansan ye dɛ musoya tɛ mɔnɛ ye musoya tɛ mɔnɛ ye dɛ muso de bɛ se ka du jɔ ka jamana jɔ ka jamana fila bɛn ka jamana caman yɛrɛ bɛn musoya tɛ mɔnɛ ye. Safiatou ina ya tɛmɛnin kan vraiment rubrique ɲana ko musoya tɛ mɔnɛ ye musoya ma deli ka kɛ mɔnɛ ye Safiatou an ba kumana kuma jɛna nka nafa b'a la kolo la minɛ i b'a dɔn n'i ye muso ye ɲɛfɛ poste dɔ la position dɔ la a ka ɲi fɛnɛ a tɛmɛna gɛlɛya min fɛ a k'i da don la mɔgɔ dɔw k'o dɔn parce que u ka fɔ fana y'a dɔn ko an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a bɛ tɛmɛ se ka bɔ a kɔnɔ quoi imagine muso ka misali lajɛ la wallahi misali ɲuman ba don imagine n'a kun i bolo ci découragé la a tɛ ɲɛnabɔ bi sɔrɔ mais n'a ye nin fɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ muso a bɛ nin fɔ an ba bɛ nin fɔ o bɛ sɔrɔ muso dɔ sigilen bɛ bi a bɛ gɛlɛyaba dɔ kɔnɔ mais nin misali y'a bolo a b'a fɔ i jɔ n bɛ wuli ka nin kɛ mais se bɛna se ka n kunkolo bɔ kosɛbɛ bon min ye an ba in kun y'an ka bi muso cɛsirilen la o jira aw la k'a fɔ an lajɛbagaw ye halisa ni maa min bɛ fɛ ka tɛmɛ
musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kan ka kɛ an ka muso cɛsirilen walima I bɛ fɛ ka musoya tɛ mɔnɛ sponsoriser ka kɛ a kɔkɔrɔmadonbaga ye kosɛbɛ an ka nɛgɛjuru sira labɛnnen n'o ye 77 54 67 81 est-ce que I bɛ se ka segin a kan bamanankan na 77 74 54 67 67 81 81 ni kɛra numéro na a ka ca Ala fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka masala baara kan ka kɛ cogo min na an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna kosɛbɛ ayiwa Safiyatu Sidibe a bɛ tɛmɛ nin an b'i yɛrɛ fo sanga n'a waati an b'o de fɔ an ko Safiyatu Sidibe yɛrɛ ye muso cɛsirilen barika da kan nin baara in tɛ kɛ ni courage tɛ ka wuli ka taa muso cɛsirilenw muso dɔkɛlaw muso sɛbɛlabaw olu ɲini ka bɔ wo kɔnɔ ka n'u yira diɲɛ maa na yaasa u bɛ se ka kɛ misali ɲuman ye diɲɛ muso n'a ka bɛɛ bolo o fana tɛ taa ni cɛsiri tɛ an b'i yɛrɛ fo rubrique ɲana komi a y'a fɔ cogo min na ni maa minnu bɛ fɛ ka tɛmɛ rubrique in sanfɛ musoya tɛ mɔnɛ ye n'i ye nin nɛgɛjuru sira kofɔlen kɔnkɔn I ni madame Marco Safiyatu Sidibe bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baaraw k'a ka latɛmɛ cogo min na a bɛ olu ɲɛf'i ɲɛna o la sa a ka se ka Safiyatu Sidibe bilasira bi jɛmukan kɔnɔna na an bɛ don an ka sugu kɔnɔna na an b'a fɔ ko nin sunkalo kalo barikama in na sugu fana a nafa ka bon barika da ka Safiyatu sunkalo n'ale fɔra dɔrɔn sugu bɛ fɔ ou bien sugu fɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw bolo I tɛ bɔ sugu kɔnɔ yɔrɔ I tɛ bɔ a kɔnɔ aya o de sababuya fana an fana bɛ wuli ka taa lajɛ sugu nɔgɔya n'a gɛlɛya ka se k'o da jamana kɔnɔdenw tulo kan yaasa jamana ɲɛmaaw bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la nka a bɛ komi ɲina sugu ka nɔgɔn dɔɔni ka tɛmɛ salon kan yadɔ kunda fɛn caman bɛ yen olu jiginna a bɛɛ tɛ dɛ awɔ bolo la kala awɔ dɔw jiginna I t'a sɔrɔ fɛn dɔ jiginna yɔrɔ dɔ la awɔ a ka gɛlɛn parce que minɛnw tacogo tɛ kelen voilà an bɛna fɔ sa dɔ bɛna fɔ o y'aw fɛ yen awɔ donc an b'a fɔ globalement a ka wusa dɔɔni ka tɛmɛ salon fana kan siratigɛ fɛ sa an bɛ taga an ka technicien fan fɛ Musa Tarawele GMT a ka se ka Safiyatu bilasira bi min b'an bolo sugu kɔnɔ o de ye ɲɔ fo ka taa se malo ani tulu ma an b'o ɲɛmada ka segin ka na. Bon, yan kɔni a bɛ sɔrɔ dɔw bɛ sɔrɔ nɔgɔya la dɔw tɛ sɔrɔ nɔgɔya la bon ni y'a jateminɛ kɛ sunkalo ma surunya la san dɔw bɛ yen o b'a sɔrɔ a ka gɛlɛn ka tɛmɛ sisan ta kan ɲinan yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que salon nin waati y'a sɔrɔ an bɛ ka saɲɔ feere 8,000 mais ɲinan saɲɔ bɛ k'a feere 5,000 ayiwa a fololen bɛ feere 6,000 mais a 100 kilos 50 ye 2,000 ani 500 7,000 a fololen 7,000 ye a folobali ye 2,000 ni 500 ye o ye saɲɔ ye mais salon y'a sɔrɔ an bɛ k'a feere 4,000 o kɔrɔ ye ko ɲinan de ka nɔgɔn kosɛbɛ a ka nɔgɔn malo ka niveau la a b'o niveau cogo kelen na salon y'a sɔrɔ malo bɛ feere a taara se ni heure tun y'a sɔrɔ an bɛ k'a feere 12,000 mais an bɛ don min na komi bi prix bɛɛ b'a la quoi mɔgɔ minnu bɛ yen ni u ka du yɛrɛ ye a tɛntɛnnen nin cogoya la o prix b'a d'a ma mais min ye malo yɛrɛ gorobali prix ye dugu kɔnɔ Gambiyaka I b'a jateminɛ komi 9,000 8,000 bon foli kɔni bɛ kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye surtout aw minnu bɛ yaala la ka prix ninnu ta pour que k'a lase mɔgɔw ma alhamdulilayi mais n'i ye prix selen nin yɔrɔ la n'i ye k'a sigi cogo kelen na ta nin ye faamaw ka tagabolo ye dɛ u ka tagasira de y'a to ni a nɔgɔyara ka sababu kɛ fɛn min ni l'heure comme ça b'a sɔrɔ a bɛ bɔ ka taa fan bɛɛ fɛ mais an bɛ waati min na sisan n'i ye prix sigilen yɔrɔ kɛlɛ donc faamaw de ye dan sigi olu n'a ɲɔgɔnnaw la pour que jamanadenw a ka se ka jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na mais alhamdulilayi an kɔni y'a nɔ ye a san 3 de filɛ nin san o san I b'a ye salon na sini o ka nɔgɔn salon ka nɔgɔn o ye bon ɲinan fana ka nɔgɔn n'o ye bon o kɔrɔ kɔni ye a kɛcogo kɔni na faamaw de I jɔyɔrɔ la n'o y'a to an filɛ nin prix nin na tan u yɛrɛ b'a dɛmɛ 50, 50 an b'a ta Bamakɔ kɔnɔ yan de nɔnɔ kɔni ale kɔni foyi fɔra o kɔni kan ayi 4,000 2,000 4,000 kɛmɛ 400
kemnan bise o ko ne pirgane ko en faro o sama ko zaire te dur fana fo en faro fana wasa ki ma ko nont o kenen do boko duwar do fana bo lagine ay le couloir ta ale wanani différence aw do bu ñu ci mais abé ko ne jemande ni hu anga sugu konna bi so ma dunu jem kan konna na aw yere bora kai chuwa mina kapsika fo mi metalike nyo fu kata se maluma komi olu ye fenyi munu na faka bon ko sebe episun la olu be consommer ko sebe kateme dumuni chamanga boni wati na ko olu songo kan ndoni kateme salunga o we kuna foni duma o tabarkala e o bato dutiku kuna sekwa ukurutu kasika nyo boro ni maluboro nyini kaduno du konna la no ya konna na mi bato sungalo apsika ke here ani lafia konnana o fukata si tuluma aw bolaka abela jilinki waru yo don sisa anga jemukan konnana o bato amtam jemukan yefe ni ambora nga suku konnana anyo de fongu jemukan konnana andap se kenya fana mabarka daka ale fenyi mi na fatisika foka ba harama deni fenfen bibul ni kenya tibulu adola bike toka je o jango ni sungalo kalo barka maina kenya kuna funi ndoni anafaka bon abandeme anga dumuni keta wuluma anga comportement mun ngeni suntikara anga sikuludo yasa kenya nambo mi na dungudu alabsika usabati anfarkulu la tugamina ni yoroni na amanga docteur maison foni o docteur kuje tata turi afana ka wulika joka buka sika na kenya kuna fonundi slamoma usiku yere tanga chugamina usrat ka fam signa tanga technicien fa mi musa travri GMT anga bi kenya jamkan konna na puma minka ode ko crise cardiaque ambame nga fen sugu mindo adola anchamanta do docteur damna si ode mabi anga je ko nyamada fuka awole mundo o milimetra falimu shirifla jawara musula sanga ani wakati au bisila kukula dokotoro ku jamkan kana min kanaka jamkan min sibu ka au kuna fani anika au wa famia wale minu ni anyu matarafa akachala ame amushundu kanye kasoro amakeni kolalaye angakeni yauma kasangani sungulu la horma kaloi abi osraka bi dokotoro ku jamkan mitadike joli sira fila be yen nɔ olu fɛnɛ be joli di dusukun yɛrɛ n'an b'olu wele artère coronaire crise cardiaque ye min ye n'o joli sira nunu gɛrɛntɛra walima n'a bɛɛ datuguna o waati de o de be na ni crise cardiaque ye a be se ka kɛ dɔw be bɔ ka bin o yɔrɔnin bɛɛ u tɛ wuli tugun dɔw ta be se ka kɛ dimi dɔrɔn ye u be min jate minɛ u dusukun na adamadenya yɛrɛ kɛtogo ɲuman sira kan ala ka dantogoya la mɔgɔ ni si ye san 20 tɛmɛ joli sira fan o fan be yen nɔ dusukun joli sira sen joli sira kan jeli siraw gɛrɛsi be déposer u kɔnɔ dɔɔni jabɛti bana be minnu na o be se ka kɛ sababu ye ka o gɛrɛsi déposeli teliya tension na bana fɛnɛ b'o togo la sigarɛti mini o be kɛ sababu ye ka o gɛrɛsi déposeli teliya jeli siraw kɔnɔ o de sababuya la a be kɛ sababu ye ni ka joli sira gɛrɛntɛ ka da kan kɛ min be sigi joli siraw la a b'o sigili caya ni ka laban ka na ni joli sira gɛrɛntɛli ye ka da caya kojugu kan a b'a gɛrɛntɛ dɔɔni o togo la fo ka taa se joli sira datuguni ma ni wo nana datugu ka ban dusukun yɛrɛ tɛna joli sɔrɔ k'a yɛrɛ balo tuguni san'a be datugun pewu i be se k'a jate minɛ i yɛrɛ la k'a fɔ k'i disi be k'i dimi nka n'a datuguna ka bɛn ni don min ye a ka ca la dusukun be se ka bali ka jɔ sigarɛti mini kɔlɔlɔ ye de kɛn min be depose joli siraw la k'o kɛnkuru nunu bonya dɔɔni fo ka taa se joli sira datuguni ma o kɛn yɔrɔ dɔ fɛnɛ be se ka kari ka bɔ kɛn tɔw cɛla ni ka taa jeli sira fɛ joli sira min be tɛmɛ o yɔrɔ fɛ a be se k'o bloke o be se ka tali kɛ farikolo joli sira fan bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ dusukun joli siraw kungolo jeli siraw sen fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caaman ma ni dusukun do a be f'o ma ko crise cardiaque ni kungolo ta do a be f'o ma AVC sigarɛti bɛ nin kɛ kɛtogo min na i k'a dɔn k'a fɔ tension jabɛti o bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin waleya in na
crise cardiaque bɛ se ka mɔgɔ minnu minɛ a ka ca la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw de don jabɛti bɛ minnu na tension bɛ minnu na sɛgɛrɛti minnaw mɔgɔw don minnu farikolo ka kunba a ca akira ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan aw ni ce aw ka ɲɛmada la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de ye tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ. Ayiwa nin tun ye dɔgɔtɔrɔ ko ye sɔgɔmadono jamukan ale kɔnɔna na an y'o de fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina kɛnɛya ale nafa tɛ se ka fɔ ka ban hakili la dɔgɔtɔrɔ da sera waleya minnu ma sisan nɔ ani a da sera kibaruya minnu ma crise cardiaque ale kun kan aw ni ne an b'a jigiya k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen faamuya sɔrɔ ninnu na a ye fɛn minnu fɔ ko k'olu to yen an ka olu matarafa fɛn minnu fɔra ko k'olu kɛ an k'olu fana matarafa yaasa an ka se ka an ka kɛnɛya kɛ an ka ɲɛnɛmaya kɛ kɛnɛya u kɔnɔna na i n'a fɔ a laɲininen don cogoya min na o siratigɛ fɛ sa ka se ka bɔ dɔgɔtɔrɔ ko ale kɔnɔna na an bɛ taa an ka clip du jour filanan na ni o ye an ka zigiridala Mohamed Sila ale ka nɔbila b'an bolo yan ko Kayibara an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na jamukan datugu. Kairaba Mamadu Kairaba Alagira Mamadu Kairaba Dina Tigi Saiba Kairaba Kairaba Mamadu Kairaba Alagira Mamadu Kairaba Dina Tigi Saiba Kairaba de Mamadu Kairaba Baminata de Mamadu Kairaba Dina Tigi Saiba Kairaba Kadija tu che Mamadu Kairaba Aisha ta che Malamini Kairaba Dina Tigi Saiba Kairaba for Mamadu Kairaba Allah yere ko Mamadu Kairaba damfen ko Mamadu Kairaba neko na be jamana mi kononana ngobi ke jamana Kairamai neko na be duguba mi kononana ngobi ke duguba Kairamai neko na bi kabila mi kononana ngobi ke kabila Kairamai neko na be sigida mi kononana ngobi ke sikida Kairamai Kona be dubami kononana sila koko bike Kairamai sidina Mamadu Kairaba gele manado jamana mi kononana nanye mo fama la wele ola abambo gele au kononana alaboke alagira Kairala Sayyidina Mamadu Kairaba gele manado duguba mi kononana nanye ngo fama la wele ola abambo gele au kononana alaboke nurula Kairala Sayyidina Mamadu Kairaba Malia manado kabila mi kononana nanye mo fama la wele ola abambo gele au kononana alaboke ya Rasulu Kairala Abu Kasimu olova Kaira konono fili
mana don sigida mi kɔnɔna na na ɲɛmɔgɔ faama la wele mambo gɛlɛyaw kɔnɔna na ala b'o kɛ sila tɔgɔ ma ka yira la sidina mamado ka yira kɛlɛ mana don duba mi kɔnɔna na na ɲɛmɔgɔ faama la wele o la mambo gɛlɛyaw kɔnɔna na ala b'o kɛ Mahamadu Kaira la Sidina Mahamadu Kaira ni tun ye zigiri Mohamed Sila ye Seydina Muhammad Fasa ala ka nafana la oroma kisi ni nɛɛma b'a kan o de fana bɛna kɛ an ka bi jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sɔgɔmadonu ale ye kuncɛli ye nka sani an k'an kɔ don kanubagaw la an bɛ waleɲumandɔn foli ta ka ɲɛsin u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn bɛ sigi ka jabaraniso Mali kɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 10 mana tɛmɛ ka se ka sɔgɔmadonu jɛmukan ɲɛmada Serifula tele jabarani sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taga Fana Tijani Konate bɛ yen nɔ an b'a fo an kanubagaba don n'an bɔra yen an bɛ taa Masina Seyida Madame Jara Umu Koyita an b'a fana fo kosɛbɛ jɛmukan kanubagaba don k'ala k'a sɔn sija ni kɛnɛya la o kɔfɛ an bɛ taa Banama Place la Dramane Traoré Banama Place ɲɛma an b'a fana fo jɛmukan kɔnɔna na yan kosɛbɛ kosɛbɛ o kɔfɛ fana an bɛ taga fo Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buaké n'an sera yen an balimaw bɛ an sinjiw bɛ u b'an suit jɛmukan in kɔnɔna na don o don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aïche Damba a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ Buaké an b'u fo jɛmukan in ka d'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka bɔ yen ka na Yayi Kuyate a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ o kɔnɔna na k'a fɔ ni ne kɛra an seko n'an damayira ye bi ka se k'o ta k'o yira u la sɔgɔmadonu jɛmukan sanfɛ n'ala ma basi kan na n'a ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an na ni o ye tɛnɛ wɛrɛ ye aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan ni waati kelen in na aw k'an bɛn ala ka tile yɛrɛ caya. Amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la ni Afrique bɛɛ ni ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko ta te Zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna ji ye ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala te Zara